do o minnu matarafalen don Sherifila Jabaranin so la sanga ani wagati aw bisimila ko kura kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan jamukan min sigi kun ye ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya bana ani bana nacogoyaw la walasa ne ni aw an bɛ se ka an ka ɲɛnamaya kɛ kɛcogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a bɛ o sira kan bi an kelen don ka wele bila kɛnɛya tigilamɔgɔw ma u ka na an ka jɛ ka masala bana kan bana min ni a bɛ fɔ o de ma ko pieds-bots n'o ye senfirikiti yɛlɛma ye mun de bɛ kɛ sababu ye ka na ni nin waleya ninnu ye ale ni n'a ye den minɛ n'a ma se ka kɔn ka furakɛ a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ jumɛn de ye ka ɲɛsin a ka ɲɛnamaya ma fo ka taa se somɔgɔw gɛlɛya minnu b'u kan ale gɛlɛya minnu n'olu yɛrɛ fana bɛ se ka sɔrɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw kan bana in ale furakɛli senfɛ an tɛna kuma janya an bɛna kuma gɛlɛmani tinguw la u ka o tɔgɔ n'u jamu fɔ an ɲɛna balimakɛ i bɛ se ka kɛcogo kan i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Ok, merci. Kani plateau di merci beaucoup. Je suis Jacques Koulibaly, le programme Pieds-Bots chargé de communication. Ok, ini ce an ka wulili jaabi ya bi kana o kɔfɛ an ka ma wulili filanan balimakɛ i bɛ se ka kɛcogo kan i tɔgɔ ni jamu fɔ an n'an filɛbagaw ye. Ok. Bonsoir tout le monde. Donc, je suis Dr Amadi Arama, je suis le coordinateur du programme Pieds-Bots. Donc, vraiment, la même part où on est, ok, ini ce an ka wulili jaabi la bi kana an ka kɛnɛ kɔnɔna na o kɔfɛ ani an balimamuso dɔ fana bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna kuma d'a ma a k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ an n'an filɛbagaw ye balimamuso bɛ se ka hakɛto kan i tɔgɔ ni jamu fɔ. An la ni foli di lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ani an filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ Mariam Sandogo ni association des parents de Pieds-Bots n'o présidente ye. Ok, ini ce an ka wulili jaabi la kana bi an ka ɲininkali fɔ Dr Amadi yalima i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye Pieds-Bots yɛrɛ ye mun de ye ale ni a furakɛli. Ok, ne se ka mɔgɔw fɔ tuguni Pieds-Bots ye bana min bɛ den caman sadire a caman den bɛ nana ye depuis den bɛ wolo yɔrɔ min na a bɛ kɛ depuis kɔnɔbara la et puis hali ni ECHO yɛrɛ sera ka i jija yɛrɛ a bɛ se ka ye depuis la 16e semaine daminɛ de ça depuis kalo naani waati yɛrɛ a bɛ commencer ka ye ECHO la mais ni i ma i janto a la de i tɛ se k'a ye donc c'est peut-être bana de dɔrɔn u b'a fɔ bamanankan na ten mais a fɛn ye min ye sen de bɛ tɔnɔmini ça veut dire ka sen denkɔni ninnu bɛ yɛlɛma ka don kɔnɔna na filanan ye min ye sen bɛ yɛlɛma de telle sorte que hali sen kɔfɛla tɛ dugumala sɔrɔ n'a tigilamɔgɔ bɛ tagama donc o kɔfɛ kolo dɔ bɛ yen an b'a fɔ a ma ko talus o fana kolo bɛ bɔ a nɔ na yan kɔnɔna na sen a bɛ dabi i n'a fɔ a bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na kojugu donc n'a tigilamɔgɔ bɛ tagama n'a sɔrɔ a sera tagama ye donc o bɛ na ni gɛlɛya ye tagama kɔnɔna na parce que a tɛna se ka tagama a sen yɛrɛ tabara kan mɛ a bɛ tagama sen kɔ kan mun bɛ na ni gɛlɛya caman ye i n'a fɔ jeliw bɛ bɔ a la et puis n'a ma furakɛ yɛrɛ fɛn caman bɛ bɔ a la donc a sen a tigi bɛ nana ye fɛn min de dɔn sen de bɛ yɛlɛma donc yan'a ka da a ka sen tabara yɛrɛ ka da a dacogo la donc a bɛ yɛlɛma ka da sen kɔfɛla na donc n'a tigilamɔgɔ bɛ tagama a tɛ se ka samara gansan ninnu fana dɔn o bɛɛ de bɛ a la mun de b'a to a bɛ kɛ bana ye bana min dɔn a kan ka kunbɛn pour que a kana se fo niveau ninnu ma. Donc o kolo in de filɛ nin ye kɛnɛmala nin na. Voilà a kolo ni kolo in c'est à dire comme i n'a fɔ nin ye sen jate ye donc a kolo tɛ ye kɛnɛma mais a bɛ golo kɔrɔ dɔgɔtɔrɔ voilà a man kan ka ye kɛnɛma k'a fɔ i n'a fɔ kolo filɛ nin ye mais dɔgɔtɔrɔw de b'a dɔn k'a fɔ ko talusi ta a fɛn na a kunkolo de bɛ bɔ ka na i kɛ kuru ye tan donc a bɛ manifester i b'a fɔ kuru dɔ de b'a la mais yanfɛla na sen voilà sɛnɛbɔni yɛrɛ de bɛ jɛngɛ ka don kɔnɔna na et puis kɔfɛla la fana nin tɛ da duguma donc voilà o bɛ kɔrɔta sanfɛ donc nin bɛɛ de entité bɛɛ de b'a to a bɛ fɔ a ma ko Pieds-Bots sinon ni kelen y'a jɛ dɔrɔn o tɛ Pieds-Bots yɛrɛ ye donc an balima dɔgɔtɔrɔ caman bɛ se ka jansigi jɛ o kɔnɔna de la quoi. Donc ni minnu
très bien. Ok. O famina mais il se ka nya fale ka ay sababu ba soro to yo la o be am katini. Sababu jonjon kon tala. Ça veut dire que abena dendo wolo nay a sababu jonjon fo tala 80 ça veut dire keme sarala iba soro bikono toni duru be a bɛ n'a yɛrɛ ye mɔgɔ t'a dɔn fɛn kelen bɛ nana ye maintenant o kɔfɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ den dɔw bɛ yen n'o y'a sɔrɔ i masa walima a ka du kɔnɔ n'a sen ɲɔgɔnna bɛ yen comme i n'a fɔ fɛn min bɛ dɔn tout ce qui se ressemble à voilà a bɛ se ka sɔrɔ tiɲɛ na mais tiɲɛ bana tɛ k'a fɔ tiɲɛ bana yɛrɛ de don tɛ mais a bɛ sɔrɔ tiɲɛ na parce que i t'a sɔrɔ ni e fa ni ba ye min ye e fana ka génétique ka surun olu de la donc a nali ka teli olu de la donc o ye 8% ɲɔgɔnna ye donc sabanan ye min ye o ye den ninnu bɛ wolo i n'a fɔ bana wɛrɛw bɔ a la i n'a fɔ spina bifida mɔgɔ denmisɛnnin ninnu kuru bɛ bɔ o kɔ la u b'a fɔ kɔkolo ma datugu dɔgɔtɔrɔya sira kan donc olu fana na i bɛ t'a sɔrɔ a caman bɛ pied-bot de former o kɔnɔna na sabanan ye min ye den ninnu u bɛ wolo i bɛ t'a sɔrɔ u b'a fɔ hydrocéphalie kunkolo bɛ bonya fo u bɛ dɔw opérer ka drain k'a la ka jigin olu caman fana le fait que a fɛn ninnu bɛ jouer kɔ kan donc a bɛna sen fana yɛlɛma ka dɔn kɔnɔna na k'a kɛ pied-bot ye an b'a fɔ olu ma ko pied-bot secondaire sinon a idiopathique de ka ca o ye 95% ɲɔgɔnna ye i n'a fɔ kɛmɛ sara la 95 bɛɛ ye pied-bot gansan de o b'a fɔ pied-bot gansan in ce ka nin kunnafoni ninnu na o kɔfɛ an ka ɲininkali filanan an bɛna o tengu an balimamuso Mariam na yalima e bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye ala ye garizigɛ don den na den min ni senfɛrɛkɛtɛ yɛlɛma b'a la wagati min na i y'a dɔn k'a fɔ ko pied-bot n'o ye senfɛrɛkɛtɛ yɛlɛma ye ko ala ye den garizigɛ don a la i yɛrɛ santi cogo jumɛn na lahalaya jumɛn na. N ka foli b'i ye kosɛbɛ ne ba o question in diyara n ye kosɛbɛ parce que n bɛ fɛ k'a daminɛ ni yɔrɔ mun parce que ni n ka kɔnɔmaya bɛɛ kɛ k'a ban n bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la n bɛ sɔn kɛ k'a dafa depuis n y'a dɔn don min na ko n lajɔlen don n taara n ka gynécologue voir n ye n ka furakɛli bɛɛ kɛ kalo o kalo n bɛ taa ka taa n ka furaw kɛ n ye n ka fɛnw bɛɛ kɛ k'a ban ka n ka analyse bɛɛ kɛ n kan ka analyse kɛ cogo min na fo ka taa kɛ don min na de n kan ka den sɔrɔ o don de ni écho bɛɛ kɛ ka ban mɔgɔ si ma sɔrɔ min b'a fɔ n ye k'a fɔ ko bana nin bɛ n den na écho m'a jira k'a fɔ ko fɛn bɛ a la hali ni écho y'a jira u kɔni ma ne kunnafoni k'a fɔ ko bana nin bɛ den na donc fo don min na de accouchement don de u y'a ta k'a jira n na tantɔ donc a balila i yɛrɛ la a balila n yɛrɛ la wa n informera cogo min o de y'a la juguman yɛrɛ ye k'a ta dɔrɔn k'a ɲɛsin ma dɔrɔn ni bana in bɛ aw ka so wa a yira n na ten de donc o yɛrɛ de jouera i kan kosɛbɛ o de jouera n kan kosɛbɛ parce que i b'a dɔn ni kɔni lasiritɔ don i bɛ siran mais i b'i ka traitement bɛɛ kɛ de pour que ka nin ko sugu éviter donc ni à la fin ni nana yirila tantɔ a choc bonyana ma a kɛra jigilatigɛ ye ma a kɛra stress ye ma a kɛra panique ye ma ok d'accord donc o de jouera i kan kosɛbɛ alors que i ka écho kan ka kɛ wagati minnu yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ye écho in bɛɛ kɛ o wagati ninnu n y'a bɛɛ kɛ a wagati la wa kalo o kalo ne tun bɛ n ka échographie kɛ n ka consultation bɛ échographie kura kɛ ok o faamuyara maintenant an ka ɲininkali an bɛ tila ka segin ka na tuguni an bɛna ni ɲininkali ok voilà n bɛ se ka mun fara a kan o ye n y'a fɔ cogo min na c'est à dire fɛn dɔw de dɔn c'est à dire par exemple ne yɛrɛ ye école de médecine de kɛ ka a 7 ans bɛɛ kɛ ka tɛmɛ i t'a sɔrɔ an ka programme tɛ se pied-bot yɔrɔnin na parce que i t'a sɔrɔ spécialiste de b'o ye et puis n'i bɛ écho ninnu kɛ i t'a sɔrɔ écho ninnu voilà waati dɔw bɛ yen a malformation kan ka détecter mais mɔgɔ caman kunnafonilen tɛ kosɛbɛ pied-bot in na donc o ye kelen filanan écho la pour que i ka se k'a ye o b'a fɔ ko écho morphologique je pense que c'est comme ça qu'ils appellent ça donc n'u y'o sinsin de o bɛ sɔrɔ ka pied-bot in détecter là u na se ka fɔ somɔgɔw ɲɛna nɔgɔya la
k'a sɔrɔ a ma kɛ ni choc modèle ye sinon choc kɔfɛ hali ni a yera k'a sɔrɔ a bɛ kɔnɔna na fɛn bɛrɛ tɛ se ka kɛ fo a ka jigi de pour que prise en charge ninnu fɛn ninnu kan ka kɛ. Bon e yɛrɛ bolo nin yɔrɔ la minnu tun bɛ a ka suivi kɛ olu bɛ jalaki wa walima bon u tɛ se ka jalaki parce que fɛn min de dɔn i bɛ min dɔn i b'o de dɔn pied-bot yɛrɛ c'est à dire domaine min de dɔn c'est un peu restreint mɔgɔ caman tɛ intéressé a la hali dɔgɔtɔrɔ caman bɛ yen u t'u intéressé a la kosɛbɛ donc du coup u t'a dɔn kosɛbɛ fɛn i bɛ an ka kɛlɛ yɛrɛ ye min ye dɔrɔn c'est pour que a ka vulgariser bɛɛ k'a dɔn pied-bot ye bana min ye et puis a bɛ furakɛ ni furakɛli modèle min ye et puis a kan ka c'est à dire communication min kɛ i bɛ kan ka se ka kɛ autour de ça pour que ka parents masaw lafiya k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degunba ye. Ale ni min ye an balimamuso Mariam sɔrɔ a kunnafoni cogoyaw la ale ni a ma se ka kɔn k'a dɔn olu bɛ se ka éviter cogoya min na parce que a y'a yira k'a fɔ a ma se ka dɔn kɔnɔmaya la ale ni u y'a kunnafoni cogo min na o y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ. Bon o yɔrɔnin kɔni bɛ se ka kɛ fili ye dɔɔnin mais normalement o yɛrɛ o tɛ pied-bot dɔrɔn ye dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ la furakɛli fɔlɔfɔlɔ ye hakili sigi de i bɛ banabaatɔ de hakili sigi walima banabaatɔ kɔrɔmɔgɔw i b'u hakili sigi k'a sɔrɔ a ma kɛ ni nkalon ye a ma kɛ ni fɛnw ye i bɛ se k'a fɔ a karisa nin ko in bɛ yen nin bɛ yen mais fɛn min de don kojugu tɛ i bɛ se ka fɔ cogo kɔni b'a la mun cɛ ka ɲi voilà o kɔni yɔrɔ kɛra fili ye dɔɔnin. i ni ce ka nin kunnafoni ninnu na o kɔfɛ an bɛna se docteur Jacques ma monsieur Jacques yalima i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye programme min yɛrɛ bɛ aw bolo ka ɲɛsin nin bana in ma n'o ye pied-bot ye i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye programme min yɛrɛ kan ale ni cogo jumɛn na mɔgɔw bɛ se ka bénéficier programme in na walasa u sen ka se ka don a la. Ok sani n ka kuma ta n b'i yɛrɛ fo ani ka Sirifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ani fɛn o fɛn bɛ k'a lajɛ nin waati in na n ka foli bɛ u bɛɛ yɔrɔ ani n bɛ collègues fana fo minnu bɛ baara la programme pied-bot kan voilà ni ko programme pied-bot c'est programme pied-bot AMAP AMAP ye association ye minnu ka baara bilalen bɛ c'est comme si ka handicap kɛlɛ Mali la donc olu de ye programme pied-bot bénéficier ni ko programme pied-bot c'est comme si dɛmɛbaga dɔ de bɛ yen nɔ à travers AMAP u bɛna don denmansaw jigikɔrɔ minnu bɛ garisigɛ pied-bot la donc ni ko programme c'est comme si dɛmɛ de bɛ une ONG américaine Miracle Fit donc olu de bɛ dɛmɛ bila ka na à travers AMAP pour que au moins minnu denw bɛ bon ala bɛ minnu la jarabi ni pied-bot ye togoya min na i bɛ se ka programme bénéficier n'a dɔnna sisan an filɛ ka nin ɲɔgɔnna kɛ tantôt ka to ka émission kɛ ani ka to ka hakilinaw ta pour que au moins mɔgɔw ka se ka bana in lakodɔn ni bana in lakodɔnna sisan nɔ comme docteur Amadi bɔra sisan k'a fɔ donc ni den bangena dɔgɔtɔrɔso la bɛ yɔrɔ minnu na ni maa min kɛra a ye sababu ye olu kan ka se k'a dɔn k'a fɔ nin ye pied-bot ye a bɛ furakɛ nin yɔrɔ in na donc ka taa i n'a fɔ misali la quartier Mali la SNAOM centre national d'apparaît orthopédique pied-bot bɛ furakɛ yen nɔ donc n'a tigi taara n'a ye ticket ta n'a lajɛra k'a sɛbɛntiya k'a fɔ pied-bot don donc u bɛ papier kɛ k'a bila ka taa programme pied-bot yɔrɔ donc n'a a sera programme pied-bot la donc a tigi a bɛɛ bɛ ɲɛfɔ a ɲɛna donc bana min don a bɛ furakɛ k'a ɲa donc ni ko Miracle Fit c'est un Miracle Fit donc dɔ ye Miracle ye Fit ye o ye sen donc sen a bɛ un pied Miracle c'est comme si sen kabakolama fɛn min don a bɛ bange ka sɔrɔ a sécurité yɛlɛmanen don mais n'a sera programme ma n'a furakɛra laɲini ye min ye sen ka tilen k'a kɛ sen normal ye ani sen dɔn kana dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. donc o b'a yira k'a fɔ ko malformation suguya wɛrɛw fɛn fɛn mana na min tɛ sen fɛrɛkɛtɛ yɛlɛma ye o si sen tɛ se ka don aw ka nin programme pied-bot la. Merci pour la spécificité. Niveau programme pied-bot, ça concerne uniquement pied-bot. Donc ni denmansaw sera programme pied-bot ma n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na an bɛ dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ dɛmɛbaga dɔ yɔrɔ n'o ye ONG américaine ye Miracle Fit. Donc o b'a yira k'a fɔ denmansaw n'u sera u seyɔrɔ la a ka ca ala fɛ ni ko musaka ta fanfɛla la donc programme bɛ jɔ n'a fanba ye plus de 90%. parce que masaw ta dɔrɔn ŋaniya yira ye parce que a dɔw la ni mɔgɔ fana b'i dɛmɛ i fana ka se k'i ŋaniya yira o b'a ko ja sinon fɛn min don minnu bɛ ka bénéficier olu yɛrɛ b'a dɔn fɛn min don n'a fɔra ko denmansaw yɛrɛ ka jɔ ni a furakɛli ye a dɔw la a ma nɔgɔn a musaka ka ca a musaka ni ko parents yɛrɛ ka jɔ n'a ye a musaka ka ca mais à travers le programme n'o ye Miracle Fit ka accompagnement ye i b'a ye an bɛ don min na ko bi a bɛ se comme si ni masa minnu sera ye an bɛ se k'a fɔ ani fu bɛɛ ye kelen juste dɔrɔn somɔgɔw ta ye dɔrɔn o ŋaniya yira. ok
donc fɛn min don n'u sera yen a bɛɛ bɛ ɲɛ yir'u la a bɛɛ bɛ ɲɛ f'u ɲɛna dɔgɔtɔrɔw bɛ a kama a dɔw la a tɛ taa i yɛrɛ kan f'i ka jɛn n'a ye a bɛ da bɛ yir'i la donc n'i jɛra n'a ye furakɛli daminɛ. D'accord. Ok, i ni ce ka nin kunnafoni ninnu na Dr Amadi yalima programme in hukumu kɔnɔna na réalisation jumɛn ni jumɛn bɛ yen nɔ ni aw sera ka olu kɛ walasa ka ɲɛsin den banabagatɔw ma. Bon, programme kɔnɔna na programme daminɛ ni bi cɛ an ye réalisation caman kɛ a y'a fɔ cogo min na i n'a fɔ dɛmɛ u ka américains ka dɛmɛ jɛkulu in nana 2018 plus précisément juillet 2018 o waati ni sisan cɛ an ye den min furakɛ a ka ca ni den 1500 jate ye. Donc mais programme bɛ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ SENAMU dɔrɔn tɛ SENAMU ye centre national d'appareillage orthopédique mun bɛ quartier Mali la mais yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ PMI central u b'a fɔ bourse de travail kɛrɛfɛ Bamakɔ kura yen fɛnɛ centre la a furakɛli centre dɔ bɛ yen Sikaso dɔ bɛ yen Kayi dɔ bɛ yen Mopti dɔ bɛ yen Segu dɔ bɛ yen Kucala dɔ bɛ yen fɛnɛ donc ninnu bɛɛ de b'a to ça veut dire ninnu bɛɛ de bɛ a furakɛli kɛ. Et puis a furakɛli bɛ taa ni c'est-à-dire depuis a daminɛ ni bi cɛ an ye den 1500 jate de furakɛ mais o furakɛli kɔnɔna fɛnɛ na an bɛ to ka mɔgɔw former an b'a fɔ ma prestataire de pied-bot c'est-à-dire de la méthode Ponseti pardon donc o prestataire ninnu an b'olu former donc formation niveau 2 a dɔw la fo 3 niveau fɔlɔ ye o ye prise en charge i n'a fɔ ne ye mun fɔ i n'a fɔ den minnu bɛ bange k'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ foyi associé t'a la et puis a den minnu ye denyɛrɛninw ye minnu si tɛ san 2 bɔ donc olu c'est-à-dire a formation fɔlɔ ye olu de concerné donc kɔfɛ ni olu kɔgɔra dɔɔni an bɛ formation wɛrɛ fɔ ko niveau avancé donc o bɛ kɛ olu tigilamɔgɔw bɛ se ka den furakɛ minnu si ka ca ni san 2 ye ani minnu ta ye secondaire ye i n'a fɔ bana wɛrɛw associé len b'a la i n'a fɔ ne y'a fɔ cogo min na spina bifida walima hydrocéphalie ninnu ni fɛn ninnu donc n'o niveau 3nan tɛmɛna ni kɔgɔra o fɛnɛ na donc formation 3nan ye min ye o ye formation internationale ye donc a bɛ kɛ c'est-à-dire région dɔ la i n'a fɔ hali Mali bɛ se ka choisir mais an fɛ instabilité kama an ma se ka bénéficier fɔlɔ mais a bɛ se ka ne yɛrɛ ye n ta kɛ au Sénégal par exemple dɔw bɛ kɛ Maroc ainsi de suite ni a bɛnna ni yɔrɔ min ye donc o b'a ni mɔgɔ bɛ an bolo minnu sera o niveau la an bɛ mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 ninnu bila ka taga olu fana bɛ taa o formation kɛ donc minnu nana olu fana bɛ se ka mɔgɔ niveau voilà ne ye niveau 2 min fɔ olu bɛ se k'u former donc o formation b'a permettre ka fɔ prise en charge kɛlaw bɛ caya et puis minnu bɛ se ka olu former fana olu fana bɛ caya a niveau 2nan ye min ye o ye an bɛ sensibilisation fana kɛ pour que a ka lakodɔn i n'a fɔ mun ye par exemple ni bangebaa in sɔrɔ a ɲɔgɔnna kana mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ parce que u n'a ɲɔgɔnnaw et puis an y'a jateminɛ k'a fɔ pour que sensibilisation yɛrɛ ka ɲa fo parents yɛrɛ ka wuli k'a kɛ u kunkanko ye c'est à dire minnu ye nin fɛn vécu par exemple ale bɔra ka min fɔ ne min ye dɔgɔtɔrɔ ye ne tɛ se ka c'est à dire nin ɲɔgɔnna c'est à dire ne tɛ se ka a kɛ i n'a fɔ min y'ale sɔrɔ n tɛ se ka bila a golo kɔrɔ quoi parce que a ye mun vécu ale dɔrɔn de b'o dɔn donc n'a y'a fɔ c'est à dire a bɛ permettre mɔgɔ caman fana bɛ idée sɔrɔ k'a fɔ vraiment ko min de dɔn a man kan ka kɛ kɔfɛ ko ye donc peut-être que n'a ye a ye mun fɔ ils ont un peu été négligents dans l'information des trucs comme ça a b'a permettre c'est à dire sensibilisation b'a permettre pour que mɔgɔ ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ pour que a kana kɛ amalgame a kana kɛ c'est à dire kunnasiri modèle dɔ ye mɔgɔ kunna a ka kɛ kɔfɛ nin ko ninnu ka a tigilamɔgɔ angoisse ka se niveau dɔ la sabanan ye min ye donc an bɛ to ka c'est à dire a furakɛli kɔnɔna na intrant fɛn bɛ san i n'a fɔ plâtre bɛ kɛ plâtrage minnu bɛ kɛ opération fitinin dɔ minnu bɛ kɛ ani samara minnu bɛ lana olu bɛɛ bɛ di denmansaw ma gratuitement mais nin bɛɛ tɛ taa parents ka c'est à dire cɛsiri quoi parce que dɔgɔtɔrɔ b'u ka kɛta kɛ i b'a ye kalo 2 kalo 3 sen bɛ tilen ka di bɛɛ bɛ content dɔgɔtɔrɔ bɛ content aw bɛ content mais ni dɔgɔtɔrɔ ma c'est à dire ni parents taara n'u ma bɔ a sira fɛ dɔrɔn sen bɛ tila ka na a nɔkɔrɔ la bɛɛ bɛ nisɔngoya tuguni a kuma ka ca
y'a faamuya donc an bɛ nin bɛɛ de fɛn kɛ parents kunna pour que u ka se ka u yɛrɛ dama ka se ka faamuya an b'a fɔ o yɔrɔ ma ko éducation parent pied beau donc an bɛ programme kɔnɔna na nin fɛnɛ bɛ kɛ donc programme kɔnɔna na fɛn wɛrɛ minnu bɛ kɛ sisan o ye c'est-à-dire les médias i n'a fɔ an bɛ an téléso la cogo min na pour que ka a ko cari bɛɛ k'a dɔn et puis don nataw la mɔgɔ caman hali ni ma se a prise en charge kɛyɔrɔ la kɔni i k'a dɔn a bɛ prise en charge bɛ kɛ yɔrɔ minnu na pour que den kana kɛ lujuratɔ ye don nataw la. Ok, ni ce ka nin kunnafoni ninnu na kɔfɛ an bɛ se an balimamuso ma tuguni Mariam yalima ni waleya minnu ye sɔrɔ i ka jiginni wagati la ale ni den yɛrɛ nana kɛ senfɛrɛkɛtɛyɛlɛma yira la yalima o de ye e yɛrɛ motiver i ka association sigi wa ou bien hakilina jumɛn de y'i bila association sigili la? Ni question diyara n ye kosɛbɛ parce que u b'a fɔ cogo min na ko association fɛn fɛn kɔfɛ ko RF dɔ de bɛ association ninnu kɔfɛ ne yɛrɛ nana ye k'a fɔ ne ka kunnafoni daminɛ ma ɲɛ ne ye temps dɔɔni kɛ sɔnni n ka a ɲɛdɔn n nana ɲɛdɔn fana n ye gɛlɛya minnu ni fɛn minnu sɔrɔ n nana ye k'a fɔ nin y'a ye ne bɛ baara la den fa bɛ baara la ninnu ka dɛmɛ fana ka fara an kan nka o bɛɛ la sɛgɛnw b'a kɔnɔna na n nana ye k'a fɔ muso minnu ni information t'u bolo muso minnu n'u bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la n'u wari t'u bolo ka fura k'u ka denw na ani n'u bɛna na ka na den ninnu sɔrɔ u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min na donc ne ko n ko n bɛ n sigi ka miiri n bɛ se ka mun de kɛ ka denmansa ninnu dɛmɛ minnu bɛ nin problème in na o de nana ni ne ka association ye hakilina ye. A sigira san jumɛn? Association in yɛrɛ an y'a papier sɔrɔ a récépissé sɔrɔ en 2024. 2024. Mais e yɛrɛ y'i ka degun sɔrɔ ka bɛn ni san jumɛn ye? Ne ka den sɔrɔla 2019. Den sɔrɔla 2019. Mais association in papier bɛ taa bɔ yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ fo 2024 de association papier bɔra parce que dɔw yɛrɛ tɛ ko in na ne ma pressé mun na parce que je me dis que ne bɛ ka den ni furakɛ banabaatɔ de bɛ ne bolo n'a fɔra ko ne k'a fɔ ko n bɛ tila ka banabaatɔ wɛrɛw dɛmɛ a baara ma nɔgɔn donc fo e yɛrɛ den ka wuli k'a jɔ a sen kan ka boli ka taa ballontan kɛ ka basket kɛ e bɛ sɔrɔ k'a d'a la k'a fɔ ko i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ convaincu o ka n'o y'o den ye bi o tɛ se ka d'a la k'a fɔ ko ni bana in de parce que o bɛ kɛ misaliya ɲuman ye i bɛ se ka min ɲɛfɔ ka mɔgɔw kunnafoni k'u la faamuya. Awɔ o de nana ni association yɛrɛ hakilina ye an na. D'accord, maintenant e k'i ka traitement daminɛ programme in fɛ ka na se an bɛ donni min na i ko bi yalima furakɛli ninnu kɛra kɛcogo jumɛn na ale ni i ye wasa minnu sɔrɔ ne bɛ se ka olu ɲɛfɔ an ye? A wasa fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ n'i taara ni den banabaatɔ ye k'a bila consultation yɛrɛ fɔlɔ la fɔlɔ u ma traitement daminɛ fɔlɔ dɛ i bɛ dɔgɔtɔrɔ min ye fɔlɔ n'a bɛ den ye a bɛ jigi sigi kuma min fɔlɔ-fɔlɔ min f'i ye a b'a f'i ye ko nin bɛ nɔgɔya. Donc o b'a yira k'a fɔ den yirala e la don min na a nana ale ni i kunbɛnna kunbɛncogo min na furakɛlikɛyɔrɔ la olu ma kɛ kelen. Ma kɛ kelen ye komi telelaso ko don tanko bɛ a la sinon den sɔrɔlen kɔfɛ an taara ka taa pédiatrie mun lajɛ pédiatrie ye analyse mun da an ma pédiatrie ye temps min kɛ ka den lajɛ a ka ca ni heure 4 e ka jateminɛ nouveau-né o lajɛli heure 4 ka tila tuguni ka papier kɛ k'i kunfa écho care radio ani analyse baden den min wolola kun o sini nin bɛɛ ka di i ma k'i ka t'o kɛ alors que malformation bɛ sen de la mais analyse minnu dir'i ma a kɛ b'a fɔ ko i ye den min bila diɲɛ kɔnɔ ko den ye mankɛnɛ de mais n'i taara ninnu ka dɔgɔtɔrɔso la i bɛ se dɔrɔn n'u ye den ye dɔrɔn ka fini bɔ den na k'a daminɛ a kunkolo ka s'a sen na docteur b'i hakili sigi yɔrɔnin bɛɛ a b'a f'i ye o yɔrɔnin bɛɛ ko nin bɛ nɔgɔya nka a b'a f'i ye fana k'a gɛlɛya ko baara b'a la dɛ ko masa ka baara b'a la olu yɛrɛ bɛ baara kɛ ko mais masa ka baara b'a la. Ok. N cɛ ka nin kunnafoni ninnu na o kɔfɛ docteur Amadi i bɛ se ka mun de fɔ nin yɔrɔ in na Mariam y'a jira k'a fɔ analysew caman dira min yɛrɛ ni sen malformation tɛ kelen yalima e ye kuma min fɔ k'a fɔ ko ni sen ferekete yɛlɛmalen don i bɛ taa sɔrɔ
peut-être a bɛ se ka kɛ malformation wɛrɛw associé len don a la yalima a bɛ se ka kɛ n'u olu dɔw ɲɛɲinini de wa ni analyse cayara ou bien i bɛ se ka mun de fɔ an ye. Ok, comme un collègue médecin de don, donc, femme de don, n'y va donc, les pieds beaux, comme ça veut ils savent très bien que le diagnostic est essentiellement clinique. Il va finir voilà, il va examiner, ça veut dire amasser, il va faire vrai ok. Maintenant, ni fait vraiment associé le doigt là, ou le fait de y n'a pas spina bifida médecin, ça veut dire c'est vrai ni veut faire qu'à opérer wala ni veut faire qu'à fraquer, analyser vrai voilà, il m'a coupé mon na main, ou le pied beau et taille quoi. Pied beau taille ni fini voilà qu'à bien y il sait qu'à donc à fond ni pied beau et puis c'est un pied beau idiopathique, il n'a pas pied beau gansant, fait vrai faut associer l'entala. Ni fait vrai associé malformation associée à la maintenant ni banami associé l'embala à banado b par exemple il a force spina bifida nous il se ka fo ou ka ta den opérer au ko ka kenya akana pour que nous donc continuer sinon c'est-à-dire pour le traitement du pied en tant que tel il m'a côté ka radio dit il m'a côté ka écho-cœur dit comment te faire vraiment mais observe que ni faire vraiment connade c'est-à-dire banawara ou soit ni banawara bi la sinon pied kama koni c'est-à-dire il va la dire donc ne tamaché une fois ni tamaché nani nous dafara dena donc et pied boye et puis à traitement fait avec chogomna depuis lors il va faire parents nyala misala la dendo be wolo quartier mali nous n'a par exemple en crève d'autres soins une heure de naissance comme sage-femme nous va donc avoir traitement avec ou be den ou blakana et pas sur heure kelen hadema ko commande la ambe amba ye ambe expliquer ma so nyana nous sona ambe plâtre don o yoro ni be mais amassé à la trique trop ni fin na ni ba don o de la anga ba ça veut dire nous on se bat pour que vraiment pied bon il reka don et puis aka ça veut dire fili chama ka bola o de yɛrɛ de ye jamukan yɛrɛ sigi kun yɛrɛ laɲini fanba ye. Ok. Donc pendant na 100 c'est-à-dire le 3 juin c'est la journée mondiale du pied beau donc on be fin à cari fan bɛɛ donc a tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɛ yen nɔ le 3 juin o ye journée mondiale du pied beau o ye san o san ye yalima a delila ka kɛ Mali la a bɛ kɛ san o san ɲinan fana an bɛ k'a préparer par exemple an bɛ profiter ni émission yɛrɛ la k'a fɔ à partir du mois de juin an bɛ activité dɔw daminɛ activité fitininw de don ɲinan tan ye an tɛna a ko jamana n'a kɛcogo kama an tɛna kobaw kɛ mais san tɔw la an bɛ se ka gouverneur yɛrɛ invité i n'a fɔ an ye mun kɛ Segu ɲɔgɔnnaw ni fɛn ninnu na k'u ladɔnniya pour que hali autorité parce que ni bɛɛ de impliqué la parce que fɛn min de don i bɛ se k'a kunbɛn mais n'a ma kunbɛn a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye parce que den bɛ kɛ degun ye parents ma don nata la parce que kuma bɛɛ n'i ye i den ye lahala sugu dɔ la vraiment a degun ka bon masaw kan. dɔw yɛrɛ bɛ se k'a ye u t'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ se ka furakɛ ni kɔnna ka na n'a ye. o yɛrɛ de ka ca ni bana si ye o yɛrɛ de la an bɛ den dɔw sɔrɔ k'a sɔrɔ u sera san 4 san 3 san 7 ainsi de suite alors que denyɛrɛnin a furakɛli ka nɔgɔ o de la a furakɛli bɛ ɲa o de la. ok i ni ce ka nin kunnafoni ninnu na Jacques yalima localité wɛrɛw bɛ aw bolo docteur Amadi da ma se localité ninnu ma ni o y'a sɔrɔ aw ka nin programme ninnu sigilen don o yɔrɔ ninnu na. ok k'aw ɲininkali diyara n ye sani ka i ka ɲininkali jaabi n bɛ segin kɔ dɔɔni i kun ko minnu bɛ se ka programme bénéficier i n'a fɔ a da magara la sisan cogo min na laɲini fanba yɛrɛ min ye ka taa den bangedon fa san 2 programme laɲini y'o de parce que a dɔw la ni den nana waati la to a ka ca Ala fɛ laɲini min o bɛ sabati parce que ni den tɛmɛn'o kan dɔɔni i b'a ye a dɔw la a ko ɲɛ ka misɛn mais programme fanba yɛrɛ laɲini min ye des enfants de 0 à 2 ans. mais ni minnu tɛmɛna o kan ni olu nana yalima aw b'a kɛ cogo di ni olu ye. a dɔw bɛ lajɛ parce que ni halisa ni san ma taa kosɛbɛ san 4 san 5 t'a la a dɔw a bɛ lajɛ mais olu man ka caya a la parce que partenaire ka laɲini min ye c'est de prendre les enfants de 0 à 2 ans. tɔgɔ duman bɛ se ka sɔrɔ furakɛli nin fɛ o de ye yanni a ka tɛmɛ san 2 la. voilà donc min ye sisan an bɛ localité minnu na i n'a fɔ a da kun magara la an bɛ Bamakɔ donc Senawem o bɛ CCRF quartier mari CCRF kɛrɛfɛla la donc ani Bakɔfɛla fana la commune 3 CCRF Bolibana donc an bɛ yen nɔ donc an bɛ Sikaso fana Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba
n'an bɔra Sikaso Segu fana dɔgɔtɔrɔsoba an bɛ yen nɔ ani Kayi fana dɔgɔtɔrɔsoba donc ani Mopti fana an bɛ yen nɔ Karawef o ye SENAWM bolofara dɔ ye Mopti donc programme Piedbot bɛ yen nɔ donc ka bɔ yen fana an bɛ Kucala hôpital mère enfant voilà Kucala mère enfant c'est comme si ni émission laɲini caman laɲini min aw ka se k'a dɔn k'a fɔ c'est un programme en un mot a bɛ Mali fan caman na c'est n'i ko Piedbot dɔw b'a ɲini ka na Bamakɔ c'est vrai mais laɲini min maaw ka se k'a dɔn mun bɛ Kucala a b'u kɛrɛfɛ hôpital mère enfant na donc au lieu que k'a fɔ u bɛna Bamakɔ u bɛ taa u ka furakɛli kɛ u ka sigida la minnu bɛ Segu fana u k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ hôpital la Segu hôpital ba la a bɛ se ka furakɛ yen nɔ donc n'u sera yen nɔ ani Bamakɔ ta a bɛɛ ye kelen ye. Ok, i ni ce ka nin kunnafoni ninnu na o kɔfɛ an bɛ se an balimamuso ma Mariam i ka fɔ la i da kun magara la k'a fɔ ko ni hali n'i bɛ baara la den fa bɛ baara la a musakaw ka ca kosɛbɛ yalima den in ka daminɛ wagati min na a y'a dɔn k'a fɔ ko senferekete yɛlɛmalen don fo ka na se aw ka taga se furakɛliw ni fɛnw ka kɛ aw ka wasa sɔrɔ i bɛ se k'i da don gɛlɛya minnu ni i y'o sɔrɔ furakɛli kɔnɔna na wa? Sɔni k'an da don o gɛlɛya furakɛli kɔnɔna la komi furakɛli yɛrɛ dɔrɔn tɛ depuis ni den sɔrɔla fo ka na se a furakɛra ka ban pewu u ye gɛlɛya minnu sɔrɔ wagati minnu kɔnɔna na. O gɛlɛya yɛrɛ de ye association in yɛrɛ ko bila ni dusukun na parce que n'i y'a ta ka jate minɛ ni den yɛrɛ nana fɔlɔ ɲininkali fɔlɔfɔlɔ min bɛ k'i la o de ye i ye nin den bɔ min? I y'a bɔ min cogo di? I n'a fɔ olu fɛ olu kan ka den de sɔrɔ défaut tɛ den min na problème tɛ den min na. Jɔnw bolo i man ka den man ka sɔrɔ problème. Den ka famille i n'a fɔ famille yɛrɛ e yɛrɛ ka famille den yɛrɛ fayanfan ou bien a bayanfan olu bɛɛ de bɛ e ɲininka den de ba ɲininka sisan k'i ye nin den bɔ min? Donc den yɛrɛ man ka sɔrɔ olu ka du de kɔnɔ fɔlɔ o de ye problème fɔlɔ-fɔlɔ. I n'a fɔ ni a sɔrɔli yɛrɛ sababu ye e yɛrɛ de ye. E ba de ye problème ye o ye fɔlɔ-fɔlɔ ye. Filanan o ye voisinage ye kɛrɛfɛmɔgɔw sigiɲɔgɔnmɔgɔw olu de bɛ a fɔ e ye ko nin den in tɛ den ɲuman ye dɔw b'a fɔ ko den ko sa den don parce que a yɛlɛmara ka d'i ma i ka taa n'a ye ba la i ka taa bila bada la dɔw yɛrɛ ba dɔw siran kojugu u bɛ u denw empoisonné dɔw ba dɔw awɔ dɔw bɛ siran parce que a kuma bɛ caya question yɛrɛ bɛ caya e ma jaabi tɛ e yɛrɛ bolo fɔlɔ nka question minnu bɛ poser e yɛrɛ kun fɔlɔ o yɛrɛ bɛ kamana gan u bɛ kunna siri kosɛbɛ o kunna siri yɛrɛ b'a to e bɛ den dogo di e bɛ den dogo di o le k'e k'a fɔ k'i bɛ den bamu i kɔ la i b'a fɔ den tɔw normal bamu kɔ la cogo min e bɛ den dogo di i tɛ fɛ maa si k'a dɔn ko nin den sugu b'i bolo ka d'a faamuyalibaliya kan o de ye ne ka association yɛrɛ créetɔ ye ka nin discrimination t'a dɔn an bɛna fɔ cogo min bamanankan na o kana kɛ kɛrɛfɛden den ninnu kana kɛ kɛrɛfɛden ye parce que den ninnu bɛ se yɔrɔ dɔ la u tɛ se ka kulonkɛ kɛ denmisɛnnin wɛrɛ fɛ ni profiter nin yɔrɔ in na kosɛbɛ k'a fɔ ko Piedbot tɛ bana ye ko bana min bɛ yɛlɛma yɛlɛmali bana tɛ parce que tuma dɔw la n'an taara ni den ninnu ye vaccination kɛyɔrɔw la ni den sigilen b'i sen kan tan sisan denmisɛnnin wɛrɛ bɛ na k'a bɛ gɛrɛ a la a ba b'a pousser a kana maga a la parce que olu bolo n'a magara la a bɛ yɛlɛma o y'a kɔlɔlɔ ba ye a kɔlɔlɔ wɛrɛ dɔ ye mun ye i b'a sɔrɔ sisan ni ninnu commencera ka traitement daminɛ u bɛ plâtre min don den sen na i b'a sɔrɔ aw yɛrɛ ka du kɔnɔna na i bɛ taa spécialiste wɛrɛw sɔrɔ yen minnu tɛ dɔgɔtɔrɔ ye n'u b'a f'i ɲɛna ko u ye plâtre don fo den yan nɔ bana dun bɛ dugumala dɔrɔn de la olu dun ka baara tɛ o dɔw yɛrɛ bɛ taga mamuso dɔw b'a fɔ n den sɛgɛnna a bɔ n dɔgɔ la n dɔgɔ sɛgɛnna parce que kumakan minnu bɛ don u tulo la a baara man nɔgɔn hali dɔɔni musow de bɛ sɛgɛn a la kosɛbɛ hali ni cɛw ni a y'a daminɛ n'u ye plâtre kelen ye ka fila kɛ a dɔw tɛ na tuguni u bɛ décourager ani den bɛ kasi misɛnnin minnu kɛ parce que a ma dege plâtre la dɔɔni o de y'a to u ye min fɔ n'i ye traitement daminɛ joona den wolola don min na ou bien den wolo dugusajɛ ou bien a semaine n'i ye traitement daminɛ o la ba yɛrɛ bɛ sokɔnɔna la i bɛ se ka a jateminɛ kosɛbɛ. O fana bɛ se ka kɛ dɔrɔn de fo a ka sɔrɔ olu fana y'a kunnafoni mɛn u b'a dɔn fana fɛn min don traitement bɛ kɛ yɔrɔ min na
parce que an yɛrɛ ka i n'a fɔ an ka objectif fɔlɔ ye mun ye ka papier administratif ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la par exemple i b'a sɔrɔ dɔw bɛ jigin sisan nɔ Kulukoro ou bien dɔw bɛ jigin sisan nɔ Korofina maternité la n'o tɛ ninnu ka yɔrɔ in yɔrɔ dɔn donc an ka association de b'a permettre ka mɔgɔw informer ka mɔgɔw kunnafoniya ka mɔgɔw informer ka mɔgɔw sensibiliser pour que k'a yira k'a fɔ k'i den nin den foyi tɛ sa tɛ foyi tɛ a sen ferekete yɛlɛmalen don n'a ka traitement suivra fo ka taa ban problème t'a la problème financier fana b'a la ne ba musaka ko parce que i b'a sɔrɔ sisan nɔ dɔw b'a sɔrɔ hali ka passe ta ka taga dɔgɔtɔrɔso la o problème ye ani fana n'an ye plâtre ninnu donni daminɛ den na plâtre bɛ don den sen na ka bɔ yan ka na f'a yan den bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ a bɛ bo kɛ couche wari tɛ dɔw bolo donc couche ni plâtre ma fɛn ka ɲɛ ka entretien k'a la ka ɲɛ ji min bɛ don a kɔnɔ plâtre bɛ commencer ka a bɛ tiɲɛ traitement bɛ segin kɔ wa den minnu farikolo b'u la ni allergie farikolo b'u la i n'a fɔ ne ta in farikolo tun b'a la donc tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a fari fan dɔ bananen don mais ni couche tɛ a la ani mɔgɔ t'i bolo min b'a minɛ parce que plâtre in fanga dɔɔni b'a la donc a ka girin dɔɔni a bɛ min bolo a baara ma nɔgɔn o de y'a gɛlɛyaw caman ye gɛlɛya b'a la yɛrɛ yɛrɛ de kɛrɛfɛmɔgɔw olu de kan ka informer k'a yira k'a f'u ye ko nin bana in tɛ bana ye min bɛ yɛlɛma n'o tɛ i den tɛ mɔgɔ sɔrɔ min bɛ kulonkɛ kɛ a fɛ a bɛ to a kelen na ok i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na o kɔfɛ Jacques yalima nin furakɛli ninnu kɔnɔna na gɛlɛyaw bɛ yen nɔ aw bɛ minnu sɔrɔ aw ka cakɛda la programme in kɔnɔna na ok i ka ɲininkali diyara n ye i n'a fɔ a yɛrɛ da sera a ma cogoya min na donc a dɔw la komi n y'a fɔ ni denmansaw nana a bɛɛ bɛ ɲɛfu ɲɛna c'est comme si furakɛli kɔnɔna la a bɛ kɛ cogoya min na après docteur de bɛ se ka da mɔgɔ la plâtre don de don ni plâtre don banna samara bɛ di denw ma ni plâtre don daminɛna don min na i b'a ye a dɔw la a bɛɛ bɛ ɲɛfu ɲɛna a kan ka kɛ cogoya min na ale filɛ ka min fɔ plâtre kan ka minɛ cogo min na o bɛ ɲɛfu ɲɛna parce que furakɛli in kɔnɔna la masaw ta jɔyɔrɔ fanba b'a la donc ni n ko gɛlɛya n'i y'a da mɔgɔ yɔrɔ la parce que a bɛ don plâtre bɛ don den sen na a tacogo a minɛcogo a bɛɛ bɛ ɲɛfɔ masaw ye fɛn ye dɔgɔkun a bɛ to ka falen donc sa ni masaw taara so olu kan k'u jija laɲini min kɛr'u fɛ u k'a kɛ ka se a dan na parce que a cogo min na dɔgɔkun wɛrɛ olu bɛ na ni plâtre ye u k'a sɔrɔ plâtre minɛcogo ka ɲi donc ni plâtre ma minɛ ka ɲɛ dɔrɔn i b'a ye dɔgɔtɔrɔ y'a ka baara kɛ mais masaw ma taa baara kɛ den bɛ sɛgɛn o fana bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye furakɛli kan donc ni plâtre tiɲɛna an bɛ taa ni ka segin na a dɔw la laɲini ye min ye a tɛ sabati furakɛli bɛ mɛn ka sɔrɔ n'a kun kɛra kɛcogo la a tɛ mɛn ka se o ma donc o ye gɛlɛya ta fan fɔlɔw ye donc ni plâtre don de banna sisan ni sen tilenna ka kɛ sen normal ye samara min filɛ nin ye donc ni ne bɛ di den ma a ka samara don ta kan ka kɛ voilà donc samara bɛ di c'est à dire pointure bɛ de 0 à 6 donc n'a fɔ to dɛmɛbagaw de bɛ nin bila ka na mbɛrɛ fili mɔgɔ bɛ nin bila ka na fufalaki a ka di denw ma donc ni mɛ di dɔw ma du fait que sisan sen tilenna n'u taara so u bɛ ɲaga sen tilennen na donc fɛn min don n ye min fɔ n'a fɔra i ye cogoya min na n'i m'a kɛ ten donc i b'a ye n'u sera anw ma a dɔw la waati kan ka don taa min kɔnɔ n'u ma a dɔn sɔn fɛn min don duguna t'a la quoi n'i ye min kɛ dɔrɔn a b'o de d'i ma donc n'u nana a bɛ yira u la k'a fɔ e kun tɛ ka samara don olu tun ka samara don k'a sɔrɔ n'i b'a don a bɛ ye a nɔ bɛ ye fɛn min don duguna ta c'est à dire fɛn min don a ti comme si a bɛ dogo quoi i ye min kɛ dɔrɔn a b'o d'i ma donc o gɛlɛya fana bɛ se ka sɔrɔ min fɛ i n'a fɔ madamu da magara la sisan a bɛ se ka dɔw tɛ denba yɛrɛ c'est très généralement farafinna arabes sont les hommes qui accompagnent leurs femmes à l'hôpital parce que dɔw la ni ɲuman ye mais ni bɛɛ nana ni den masaw mana na n'u sera dɔgɔtɔrɔso la au moins hali ni fa nana siɲɛ kelen a k'a dɔn fɛn min don a ɲɛfɔra ye a y'a faamuya donc du kɔnɔ a bɛ se ka kɛ cɛ yɛrɛ fa cɛ ba a bɛna kɛ mɔgɔ min bɛ se ka kuma k'a fɔ a bɛ taa au moins lui a la bonne information ka fara ba kan kunnafoni ɲuman b'aw fila bɛɛ bolo donc i b'a ye u bɛ se ka dankari minnu bɛ fɛ ka na ni hakilina wɛrɛw ye ka na olu lafili olu de fana kan ka kɛ sababu ye k'olu lafaamuya c'est très général en Afrique ni muso taara du kɔnɔ ni a buramuso bɛ yen nɔ ni kumaw cayara dɔw la ba b'i yɛrɛ ɲini bon imagine a la so kɔnɔ kuma bɛ caya da la ni fana nana anw fana fɛ yen an b'a fɔ a karisa ka baara taabolo mais a dɔw la a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ mais dɔw degunnen fana b'a ɲɛfɔ parce que an bɛɛ ye hadamaden a bɛ faamu
donc ka da o fana taabolo kan donc sisan nɔ an y'a laɲini ka taa bɔ c'est-à-dire ni dɔw ye kalo 3 kalo 1 kalo 2 kalo 3 nama dɔw ye an b'a laɲini ka u wele k'a ɲini k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ n'a tigi ma baasi ye an bɛ taa b'u la so parce que a dɔw la a bɛɛ tɛ se ka fɔ n'i taara so n'an taara so n'an ye min ye an bɛ se k'an da don min na parce que a bɛɛ kun ye den ka furakɛli kɔsɔn de au moins tout ce qui concerne le traitement de l'enfant n'a ye min ye ou bien n'an n'u masala la dɔw yɛrɛ garamɛrɛ yɛrɛ bɛ jɔ a la den dɔw mamuso b'a fɔ ala ko tiɲɛ ne de bɛ to k'a fɔ k'u ka samara bɔ den sen na k'a bɛ a tɔɔrɔ donc n'an taara o sugu ye an b'u sensibiliser c'est comme quoi nin ye den ka samara in filɛ nin ye e bɛ jɔ samara min na samara in de ye den ka traitement bɛɛ ka sen tilennen to samara don in fana bɛ kɛ de c'est à dire ni plâtre don banna a bɛ don ka taa fo den san 5 in kun ye min dama de bɛ se ka tila k'a da don la parce que il faut que mɔgɔw k'a faamuya fɛn min don a tɔgɔ min a bɛ tilen yɔrɔnin kelen mais pour que a tilennen ka to fa den ka se waati dɔ de ma pour que au moins u ka kɛ piyebo in bannen donc den b'a ka adamadenya tɔ bɛɛ kɛ ni a se ɲuman ye donc o fana ye gɛlɛya dɔ fana souvent an bɛ to k'a fana initier ka taa affiches di mɔgɔw ma n'i ye affiche di dɔw la piyebo dɔw b'a fɔ ko non ko nin t'olu fɛ quoi donc c'est pas la peine i ka fɔ ni papier di ale ma quoi olu tɛ se ka bila u kunna ka fɔ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ hali a bɛ bɔ olu yɛrɛ la parce que fɛn min don mɔgɔ si t'a laɲini mɔgɔ t'a dɔn a bɛ mɔgɔ min b'a sɔrɔ quoi parce que comme an bɛ farafinna cogo min na n'a fɔra jiginni kɛra muso surtout muso yɛrɛ ni jiginni kɛra mɔgɔ bɛ taa bɔ den na donc ni e ye papier minɛ a dɔ la hali n'o y'a sɔrɔ e y'a kalan n'a ɲɔgɔn tunun na mais du fait que e y'a kalan tu as l'information n'i taara den lajɛ mɔgɔ si n'i y'a ye i b'u bilasira donc caman bɛ na an b'o f'u ɲɛna dɔw kolo yɛrɛ kun y'o yɔrɔ ye mais du fait que olu bɛ nin ye c'est 1% fɛn handicapé dɔrɔn non k'a ka ɲi ko olu y'a ye ka ban quoi i ye min fɔ dɔrɔn ale bɔ u b'ale bɔ papier minɛli non c'est pas la peine mais il faut que mɔgɔw k'a faamuya mɔgɔ si ka laɲini tɛ min ye handicapé bɛ bana sugu bana wɛrɛ k'a ka bɔ mɔgɔ ka mɔgɔ la mais laɲini ye min ka mɔgɔ la kunnafoni walasa i fana bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bilasira voilà donc o gɛlɛya misɛnninw bɛ yen nɔ ani fɛnɛ fɛn ye min ye denmansaw k'a faamuya parce que an bɛ farafinna n'i b'o fɛn ye fɛn kuntalajan ye farafinna a dɔw la i b'a ye a kuma ka ca mais laɲini ye min ye masaw k'a dɔn surtout musolakaw n'i ko piyebo a fanba yɛrɛ ye musolakaw ye parce que ka den entretenir kɔni n'i ye muso sen bɔ a la an bɛ se ka cɛ tɛ se ka kɛ ni ala ye garisɛgɛ piyebo la muso de kan ka faamuya k'a fɔ e de b'i cɛsiri n'ala ye donni min da i kunna a b'a ta fanga d'i ma donc i b'i cɛsiri n'i ka den furakɛra k'a ban e ta ye nisɔndiya ye donc ani an bɛ kuma laban bɛ se ka mun kɛ kuma laban ye o yɔrɔ la o ye ka kuma an cɛlakaw ma donc a dɔw la ni nin fɛn sugu ninnu y'an ka mɔgɔ sɔrɔ a mana kɛ hali n'i ka mɔgɔ man kɛnɛ de grâce a dɔw la siɲɛ fɔlɔ la taa dɔgɔtɔrɔso la i k'a dɔn min b'i ka den na i ka kunnafoniya sɔrɔ c'est tout récemment yɛrɛ dɔ bɛ nɔ muso a n'a ba de nana min jiginna o n'a ba nana dɔgɔtɔrɔso la souvent den fa ta de donc muso n'a buramuso nana u nana plâtre de u taara so den mɔkɛ yɛrɛ comme si fa o de ko ta plâtre bɔ la den bɛ kasi la donc u taara plâtre bɔ a la fura dun fɛnɛ tɛ a ye piyebo filɛ nin ye a tɛ comme si n'i y'a to yen k'a bɛ furakɛ yɛrɛ ma o fɛn tɛ fo furakɛli ka kɛ a bɛ traité a waati a ɲuman fɛnɛ ye min ye a fitinin laɲini bɛ sabati bɛɛ bɛ lafiya donc après den fa a n'a ba yɛrɛ tilala ka n'a ɲɛfɔ olu ɲɛna u y'a faamuya donc sisan Dieu merci den plâtre donna sen fɛnɛ a bɛ ka samaranin don voilà donc faamuyalibaliya kama o tun bɛna degun don den ka furakɛli kɛcogo la ok i ni ce ka nin kunnafoni ninnu na kɔfɛ docteur Amadi den minnu bɛ yen nɔ a y'a fɔ k'a fɔ furakɛli in kan ka kɛ yanni san 2 u ka tɛmɛ minnu bɛ yen nɔ ni san 2 nana tɛmɛ u ma se ka furakɛli sɔrɔ yalima o kɔlɔlɔw bɛ se ka kɛ min ye i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye o la. Ok, merci vraiment ni question c'est à dire ni yɛrɛ de ye laɲini ye parce que o yɛrɛ de c'est à dire o yɛrɛ de ye problème ba ye. A bɛ se ka furakɛ c'est à dire an bɛ statistique dɔ bɔ an ka programme yɛrɛ kɔnɔna na c'est à dire laɲini ye min ye den ka furakɛ yanni a ka a san 1 ka c'est à dire avant son premier anniversaire c'est à dire yanni a ka san 1 ka dafa o de ye c'est à dire an cɛsirilen don pour que denmisɛnnin bɛɛ ka o dɔn c'est à dire denmansaw bɛɛ k'o dɔn et que o k'o matarafa yanni a ka taa fɛn wɛrɛ la mais n'o ma sɔrɔ c'est à dire yanni san 2 cɛ o fana o résultat ka ɲi et puis a fana bɛ se ka furakɛ degun foyi t'a la maintenant au delà de ça furakɛli kɔnɔna na an bɛ se k'a furakɛ mais o ka gɛlɛn ni dɔn ye
parce que là ça dirait à que den yɛrɛ ça dirait le fait que kolo bɛ kɔgɔ muscle bɛ kɔgɔ ani denrɔn ta tɛ kelen wa olu yɛrɛ minnu n'olu si tɛmɛna est ce que samara bɛ sɔrɔ olu bolo i n'a fɔ da bɛna maga o bɛɛ de la donc sisan ni san 2 san 3 dɔw yɛrɛ fo san 5 même o sanfɛ l'essentiel est que an k'a ye an bɛ se ka a jateminɛ k'a fɔ ko nin furakɛli in a bɛ taa tan yanni an k'a daminɛ an b'a bɛɛ ɲɛfɔ masaw ɲɛna mais a dɔw la ni samara ninnu tɛ se ka dɔn o de la a résultat tɛ kɛ i n'a fɔ denɲɛrɛnin ta mais a bɛ kɛ c'est à dire a ka fisa mais a tɛ kɛ i n'a fɔ voilà a ka fisa ni fu ye a bɛ k'o ye de donc c'est à dire et puis ni Jacques ye min fɔ n'i m'a furakɛ a tɛ kɛnɛya yɛrɛ ma et puis n'i ye den c'est à dire a denɲɛrɛninlama i ɲɛ b'a la tan a t'i degun kosɛbɛ parce que i b'a ta den mago tɛ a sen na foyi foyi mais kɔfɛ taalen ɲɛ ni den commencera ka tagama a sen kɔ kan ka jeliw ni fɛn ninnu bɔ walima tɔw bɛ boliboli ni panga pɛntu la waati min na o waati de bɛ kɛ e ka fɛn waati ye degun waati ye ni masa caman nana ne yɛrɛ bɛ u to k'u ta kine n b'a fɔ est ce que mamuso jalanin dɔ b'i bolo so bon n b'a fɔ ten pour que ka a fɛn fɔ parce que mamuso ninnu ni mɔkɛ ninnu jɔyɔrɔ ka bon kuma dɔ la furakɛli la fo ka taa dama tɛmɛ parce que ni ça veut dire n'u ye mɔden parce que u ka mɔden ko ka bon n'u ko ko mɔden samara ça veut dire n'u kasira siɲɛ 2 dɔrɔn olu kɔni b'a fɔ ko alors que a dɔw la u bɛ taa ka den to yen den de bɛ a kɔlɔlɔ bɛɛ kɛ wa olu ka nin ko in de bɛ kɛ sababu ye ka degun se den ma kɔfɛ donc n'a ma furakɛ ni den kɔni kɔrɔbayara n'a ye a bɛ tagama mais a bɛ tagama sen kɔ kan a daminɛ fo ka taa se a ka denmisɛnninya waati kɔnɔna na a bɛ débrouiller kosɛbɛ a bɛ se ka fɛn caman yɛrɛ nɔgɔya mais n'a commencera ka poids ni fɛn ninnu ta i n'a fɔ a ka se ka kɔrɔbaya o waati de a bɛ commencer ka dɛsɛ alors que mɔgɔ dun pour que i ka se ka du ni fɛn ninnu jɔ i bɛ taa sɔrɔ san 25 san 30 donc o waati de i bɛ taa sɔrɔ i bɛ commencer ka segele ainsi de suite misaliyara an ye dɔ sɔrɔ ale den kɛra sen pieds-boueux ye an y'a furakɛ ka ban mais o y'a sɔrɔ ale bɛ san 30 ni kɔ la mais o waati a tun bɛ débrouiller a bɛ sɛnɛw ni fɛn ninnu kɛ malgré que a bɛ degun mais san 2 san 3 o kɔfɛ ani ɲɛji de nana k'an ka ɲɛ ale ma k'a furakɛ o y'a sɔrɔ opération yɛrɛ la tu n'es même pas sûr que i bɛ résultat ɲuman sɔrɔ donc n'i fili a la bon fɛn min a solution bɛrɛ t'i bolo ce n'est pas la peine i ka a tigilamɔgɔ ka wari tiɲɛ walima k'a ka temps tiɲɛ donc a nana ka kasiw ni fɛn ninnu kɛ bon ou bien i b'a ye npogotigini caman bɛ yen c'est à dire ni sen kama u ka furuko ni fɛn ninnu bɛ gɛlɛya gɛlɛya caman de bɛ don a la a kɔni hali n'i bɛ dɔ sɔrɔ i t'i sagona mɔgɔ sɔrɔ ainsi de suite alors que a dɔw bɛ yen n'i y'u sigilen ye i b'a fɔ jinɛ mais o bɛɛ la ni mɔgɔ minnu ye i tagamatɔla ye walima k'i dɛmɛtɔla ye tantɔ dɔrɔn pour que o si kana kɛ furakɛli de ka kɛ a kɛ waati la o ye yanni a ka san 2 sɔrɔ o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ yanni a ka a denɲɛrɛninlama o de ye laɲini ye yanni a ka san 1 sɔrɔ o fana ka ɲi kosɛbɛ mais san 2 o fana ka ɲi maintenant o de la a ka fisa a bɛ na dɔn ka fisa o kɔnɔ i y'a faamuya donc pour que an ka se na se o bɛɛ ma il faut que parents ka a daminɛ joona n'u y'a dɔn u ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la bi ala barika la dɔgɔtɔrɔ caman fana bɛ yen n'u bɛ référence ɲuman kɛ n'u ko ko pieds-boueux de don i bɛ taa sɔrɔ kisɛ de don foyi t'a jɛ u bɛ na an b'a prise en charge kɛ et puis u ka banabaatɔw bɛ jigin yɔrɔ min na dɔrɔn o yɔrɔnin bɛɛ u bɛ urgence créer u b'a bila ka na nin yɔrɔ in na an b'olu fo vraiment u t'a dɔn u bɛ ka service min rendre quoi kuma dɔ la ne yɛrɛ b'a fɔ voilà kuma dɔ la ne yɛrɛ b'a fɔ n ko n'i tilara taa i ka dɔgɔtɔrɔ fo parce que ale de kɛra sababu ɲuman ye n'i y'a ye i den kɛra tan parce que n'a tun y'a to i n'a fɔ tɔw la k'a fɔ a to yen n'a kɔrɔbayara a bɛ tilen ou bien des trucs comme ça donc ni den kɔrɔbayara o b'a sɔrɔ tiɲɛni voilà a bɛ na ni tiɲɛni ye donc vraiment référence kɛla ninnu o de la an bɛ baara kɛ ni sage-femme ye an bɛ baara kɛ ni dɔgɔtɔrɔ c'est à dire les pédiatres les trucs centre caman na an bɛ taa olu lajɛ ka pieds-boueux ɲɛf'u ɲɛna a caman vraiment u b'an dɛmɛ a baara la kosɛbɛ kosɛbɛ. ok an bɛna se an balimamuso Mariam ma yalima Mariam kumakan laban jumɛn bɛ e bolo ale ni i bɛ welewelekan min lase an balimamuso tɔw ma o fana ka se ka wuli ka se n'u denw ye a wagatiw la cogoya min na walasa furakɛliw bɛ kɛ ko n ka wagati sera a kuncɛyara. Balimamuso n b'i fo kosɛbɛ
foliko laban min bɛ ne bolo b'a daminɛ ni k'a fɔ ko pied-bot Ala ye ne garisɛgɛ pied-bot la ni ma a ma ne tɔɔrɔ wa n sewa n'a ye n bɛ ɲagari n'a ye parce que Ala y'a di yan Ala tilala ka a solution nɔgɔya n ye k'a baara kɛ n'i ye ne den ye bi i b'a dɔn k'a fɔ ko baara kɛra den kan kosɛbɛ kosɛbɛ alhamdulilahi rabil alamina halisa an bɔra seli de la a y'a ka kɛrɛpu don a taara ka kulonkɛ la wa bi wulada in na a bɛ taa ka kɔnfu kɛyɔrɔ la a ka samara bɛɛ dafalen bɛ a sen na a bɛ kɔnfu de kɛ furakɛli kɛra k'a ban i t'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko pied-bot don wa non seulement a kunkolo bɛ baara kɛ i b'a fɔ ko ayi ne b'a wele de ko n ka petit génie tellement que a kunkolo ka ɲi nɔ donc pour dire aux parents que den minnu bɛ d'i ma Ala bɛ den d'i ma mais i t'a dɔn a bɛ d'i ma kun min na donc sen bana kana kɛ den ka goyaɲɛ ye e ma ka e bɛ tɔɔrɔ min kɛ ka o tɔɔrɔ in kɛ ka taa o da den kan n'i y'a jate minɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin ninnu olu tɔw tɛ kulonkɛ min kɛ o kulonkɛbaliya in b'a to o bɛ den yɛrɛ frustrer fɔlɔ a bɛ plâtre don plâtre fana b'a sɛgɛn e fana bɛ tɔɔrɔ la yɔrɔ a ma nɔgɔn dɔɔnin dɛ a bɛ se den kan kosɛbɛ kosɛbɛ mais au contraire o ye ne ni n ta in tin de don ɲɔgɔn na an ka di ɲɔgɔn ye an bɛ girin an bɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ en fait ne ka weleweleda ye weleweleda damadɔni fɔlɔ o ye ninnu b'u ka baara la ninnu bɛ baara ɲumanba de l'u ka yɔrɔ in na mais n'a sɔrɔ ni gouvernement ou bien ni ministère de la santé bɛ se ka dɛmɛ wɛrɛ don anw ma o bɛ wusaya anw ma kosɛbɛ pas ne ka association dɔrɔn kama mais ninnu ka association bɛ yen nɔ association min bɛ an permettre an bɛ nin samara in sɔrɔ fu la plâtre bɛ don an sen na fu la donc ni mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ wɛrɛ baga wɛrɛ bɛ ka fara ninnu kan a b'an lafiya a bɛ denmansaw lafiya kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ dogo ni an den min ye a bɛ o bali o ye gouvernement ka côté fanfɛla ye an ka association in fana filɛ nin ye débrouiller de don an y'a daminɛ an bɛ fɛ ka mɔgɔw sensibiliser an bɛ fɛ ka mɔgɔw informer mais n'an ye mɔgɔw sɔrɔ minnu fana b'an dɛmɛ an ka baara in na ka baara in nege don an na k'a to an ka se ka muso minnu b'u boli ka taga n'u den ninnu ka taa u boli bɔnɛw nin na k'olu éviter o bɛ diya an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. mɔgɔ min bɛ fɛ ka don aw ka association na a tigi b'a kɛ cogo di mɔgɔ min bɛ fɛ ka don an ka association na a tigi bɛ se ka ne ka numéro ta ne ka numéro orange ye 76 20 30 43 63 66 03 64. ok i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na an ka wagati koronna kosɛbɛ bi jamukan an bɛ a sɔn suri nin yɔrɔ in na ka dugawu kɛ banabagatɔ bɛɛ lajɛlen Ala ka lafiya di bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu sen wɛrɛ. Okay,